tɛgɛ dara siganamɔgɔ maa fila kan Kati kiiri tigilamaw fɛ minnu kɛra sababu ye ka Burema Jomasi Sisoko bɔnɛ a ni la Kati kɔkɔ plateau la. Ni fiyetɔ ka kwa bina cɛncɛn la mɔgɔni dabɔra. O hukumu kɔnɔna la ni y'an bɔlen ka na congo kokura ka na ni kunnafoni jɛlen a n'a sanuma ka nɔgɔ bɔ a la min k'o d'aw ma todunkan na ladiriya o kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la i n'a fɔ an ka kɔrɔfɔ tɛmɛnenw na an delila k'a fɔ aw ye kalo 4 ka segin bi kɔfɛ an ye walawalali caman kɛ aw ye nin kunnafoni in na. An y'a yira aw la k'a fɔ ko kamalen dɔ de su taara ye a ka bolifɛn mobili kɔnɔna la Kati kɔkɔ plateau la lycée Mambi kɔfɛla la. Maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ɲini ka ɲina dɔɔni an bɛ hakilina jigi fitinin kɛ miniti 1 bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ yaasa u ka se ka faamu sɔrɔ. O hukumu kɔnɔna la fɛn min ye Burama Jomasi Sisoko ye u b'a wele ko John wa Burama muso 1 tun b'a bolo wa den 4 o tun b'a bolo. Muso min b'a bolo o ye an ka jamana maraba ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Adamba Konare. O muso olu ka lagare o de tun b'a bolo. O tumana fɛn min ye Burama ye a tun bɛ Emiya la Kurikoro ni o ye école militaire interarmée ka Burama to yen nɔ ani maa dɔ de nana ka na ɲɔgɔn dɔn yen nɔ ni o ye musolaka ye. O muso in siga kɛlen bɛ ale yɛrɛ de la ko ale de kɛlen bɛ Burama faaba ye wa muso in kelen tɛ dɛ muso in tɔɲɔgɔn sɔrɔdasi wɛrɛ bɛ yen tuguni siga kɛlen bɛ o fɛnɛ la k'a fɔ ko o fɛnɛ kɛlen bɛ sababu ye ka fara muso in kan ni ka Burama bɔnɛ a ni la. O hukumu kɔnɔna la fɛn min ye Burama ye a ko ni su yera a ka bolifɛn mobili kɔnɔna la ni o ye bolifɛn Toyota ye ni Toyota min couleur ye jɛma ye o kɛra ka bɛn juillet kalo tile 29 ma san 2000 ani juin kalo tile 29 ma san 2023. Fɛn min ye Burema ye a kun nana seliba kɛ de la. O tumana tile 4 seliba tɛmɛnen kɔfɛ a su taara ye a ka bolifɛn kɔnɔna la ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati ma. O hukumu kɔnɔna la fɛn min ye Burema ye ale kɔni su yelen a ka bolifɛn kɔnɔ wele bilala an ka lakana tigilamaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ yɔrɔ minnu ka mara kɔnɔna la ni o ye Katikura commissariat ye ni o ye premier arrondissement kɔrɔlen ye ni ale ɲɛmaaya tun bɛ Kɔnpoli Siaka Kulibali bolo. O tumana Kɔnpoli Siaka Kulibali ale ma a ko bila dagagirinda la ale ye a ka cɛdenw bila ka taa kɛnɛ kan ni ka taa jateminɛ baaraw kɛ. Fɛn min ye Kati o kiiri tigilamaw fɛnɛ ye olu fɛnɛ sen donna ko in na olu ko nin tɛ dan Katikura commissariat dɔrɔn ma. O tumana olu fɛnɛ ye laɲini kɛ yaasa ka se ka maa caman bɛ yen nɔ ni ka se ka olu sen don nin wulikajɔ in na yaasa fɛn min ye maa min kɛra sababu ye ka Burema ni ka a bɔnɛ a ni la yaasa tɛgɛ bɛ se ka da a fagabaw kan cogo min na. O wulikajɔ kɔnɔna la sa fɛn min ye commissariat caman ye olu sen donna kɛnɛ kɔnɔna la i n'a fɔ Kuluba commissariat u ye olu ta ni ka olu bɛɛ don ko in kɔnɔna la ani ka taa se Kati Hɛrɛmakɔnɔ commissariat ma ni o ye Kati 2e arrondissement kɔrɔlen ye olu fɛnɛ taara ni ka olu sen don ko in baara kɔnɔna la ani ka taa se fana fɛn min ye gendarmerie ye Kati olu bɛɛ lajɛlen sen donna ko in kɔnɔna la ani ka taa se commissariat wɛrɛw ma. O tumana commissariat 5 olu de sen donna nin wulikajɔ in na yaasa fɛn min ye fagabaga in ye tɛgɛ bɛ se ka da a kan cogo min na. O wulikajɔ de tora sen na ani fɛn min ye Burema ye ale ka nɛgɛjuru siraw u nana ka na olu larawe. O laraweli sen fɛ a nana ye k'a fɔ ko muso kofɔlen dɔ bɛ yen nɔ ni ale bunatigɛ filɛ nka an b'a tɔgɔ to dogo la sabula kiiri kɔni ma tigɛ fɔlɔ nka muso bilala Manadi dépôt la. A yirala k'a fɔ ko sigana belebele kelen bɛ muso in de ma ni ale de ma kɛ sababu ye ni ka Burama bɔnɛ a ni la ka d'a kan fɛn min ye Burama ye a yirala k'a fɔ ko dɔnbagaya tun bɛ ani muso in cɛ kabini wagati min na Burema a tun bɛ Emiya la sabula Burema a tun bɛ Emiya la wagati minnu na ani muso in ye ɲɔgɔn dɔ yen nɔ de nka a nana ka na bɔ Emiya in na ni ka taa fɛn min ye sanubɔyɔrɔ la a tun bɛ baara kɛ Kayi sanubɔyɔrɔ dɔ la. A tun bɛ baara min fɛnɛ kɛ fana o fɛnɛ tun ye interprète ye. O tumana John ani muso in kɔni nana ka na a yirala k'a fɔ ko muso in de kɛra maa laban ye ani maa min kɔni kumara ɲɔgɔn fɛ wa muso in ni Burama kumara ɲɔgɔn fɛ a n'a fagara yɔrɔ min na o cɛ tun tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 1 bɔ ɲɔgɔn kan wa a yira fana k'a fɔ ko John fagalen kɔ ko fɛn min ye muso in ye ko a ka nɛgɛjuru sira kɔni caman o taara ye John ka téléphone kɔnɔna la. Fɛn min ye muso in ye ale welela ko a ka na sɛgɛsɛgɛli bolo kan. O tumana fɛn min ye lakana tigilamaw ye u y'a yira k'a fɔ ko o kɔni ye muso in wele
muso in mɛnna ɲani a bɛna welekan jaabi tani ka segin caman munumunu salo caman. O kumana muso in bɛna don min na komisariya la a nana o y'a sɔrɔ fɛn dɔ b'a tɛgɛ la ni siramu bɛ kɛ mɔgɔ la ni fɛn min ye. O kumana a nana yira k'a fɔ k'ale kun ma se ka na ka d'a kan ko ale fari de kun man d'a la. O nana kɛ sababu ye fɛn min ye sigasigana tɔ bonya kosɛbɛ fɛn min ye muso in kan. O hukumu kɔnɔna la muso in kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale ni John ko min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o ye teriya de ye wa